ko ɲuman sɔrɔ so ye alisilamɛw a' ni su a bɛɛ lajɛlen bɔra a ka so a nana a ka so fɛn wɛrɛ tɛ ne bolo bi foli dɔrɔn de kɔ n b'a ɲini jama fɛ fana an nana hɛrɛ cogo min na ala ka se ka sɛgɛn hɛrɛw kɔrɔ min sen ma dɛrɛ min ta kan o k'a lajɛ k'o b'o jukɔrɔ an ma na kɛlɛ kama kɛlɛ t'an dusukunna tayara an nana mun kama sisan an bɛɛ lajɛlen hami mun ye ko in ɲali bɛɛ ka a nafa sɔrɔ o tɛ ɲɛ jɔyɔrɔ sabali kɔ n b'a ɲini jama fɛ bɛɛ lajɛlen ka sabali kɛ a taama kɛ ɲɔgɔn ye n'an y'o kɛ an bɛɛ bɛ nafa de sɔrɔ a la ɔ ka kɛ n'o yɔrɔ ye mɔgɔ o mɔgɔ nana n ka foli bɛ bɛɛ ɲɛ n ka tanuni bɛ bɛɛ ɲɛ n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ɲɛ fana bɛɛ ɲuman nana cogo min n b'a ɲini ala fɛ bɛɛ ɲuman ka segin o cogo kelen na fɛn o fɛn ma mɔgɔw natɔ sɔrɔ an bɛ ala deli foyi o kana u segintɔ sɔrɔ ka taa somɔgɔw ɲuman sɔrɔ a cogo kelen na ye an b'a ɲinanta kɛnɛ sigi hɛrɛ la cogo min na ka dugawu k'an bɛɛ lajɛlen ye an bɛɛ nisɔndiyalen lasegin na san wɛrɛ ta kɛnɛ sigi cogo kelen na hali bi laɲini de don ala fɛ ala na a kira kama bɛɛ lajɛlen ka sabali kɛ a taama kɛ ɲɔgɔn ye an ka se ka ko in kɛ hɛrɛ ɲuman ni hɛrɛ ni baden la o la sisan kɛnɛ bɛ di bɛɛ lajɛlen ma kuma min man ɲi ya o ye ayiwa n ma hakɛ ka min fɔ ko ɲuman de ye yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen an ka laɲini ɲuman bɛɛ ye to bɛɛ maa o maa ni kuma nege b'i la n'i sera k'a fɔ k'a cɛ ɲa kama an bɛ barika da i ye o la n kɔni bɛ foli di mɔgɔw ma ka kɛnɛ di mɔgɔw ma ni min kɛɲɛna ka kuma o ye kɛɲɛna ka kuma ye ni hakilila bɛ yen ka ban an bɛ barika da ye hakilila ɲuman de ye an tɛ juguman foyi fɛ a rɔ o sago ala sago n bɛ bɔ kuma la fɔlɔ. kuma ɲɛna an bɛ foli di an fa ma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amadenw an bɛ kɛnɛ min kan nisɔndiya kɛnɛ don wasa kɛnɛ don an ka laɲini ye fɛn min ye o ye ala ka an sigi hɛrɛ la ka an wuli hɛrɛ la sigi ala ka kɛ hɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen ma sigi ala ka kɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka laɲini ye minnu ye ya Rabbi ala k'u sabati an ye laɲini ye min ye ala k'u sabati an ye ne ye Usumani Sangare ye ka bɔ Bawufila la ala sɔnna ala ye bisinɔ latigɛ an ma bon an m'o barikada kɛ ala ye an b'a fɔ ala ni ce ka tila ka foli kɛ an kɔrɔkɛ ani an badenkɛ n'o ye Adama Kankile Sangare ka bɔ Sirakɔrɔ Jɛda la komi a ye kɛnɛ dayɛlɛ an ye an ta ye kuma dafa ye an ma kalan an tɛ se kuma la o la an bɛ foli ka ye kɛnɛ in sigira kun min kama ya Rabbi a faamu ɲuman ala ka di bɛɛ ma kɛnɛ sigikun a faamu ɲuman ala ka di bɛɛ ma sabu an ka dɔnni yɛrɛ bɛɛ la kɛnɛ sigikun ye ala ko de ye kɛnɛ ma sigi foyi kama ni ala ko dɔrɔn de tɛ ni fɛn min mɔtɔ ye arɔ o ye fili ye o la an bɛ a ɲini bɛɛ fɛ an ka kɛ ala ko kɛnɛ ye an ka kɛ ala ko kɛnɛ ye ka tila k'a ɲini ala fɛ an ka den min n'o kɛra nin sababu ɲuman ye an bɛ dugawu kan ye k'a ɲini ala fɛ a y'a kɛ laɲini min kama ya Rabbi ala ka a laɲiniw sabati ya Rabbi ala ka a laɲiniw sabati an minnu bɛ bolila a ɲɔfɛ ya Rabbi ala k'a kɛ jurumu yafaw an ye ala k'a kɛ jurumu yafaw an ye ka tila ka dugawu ɲini ala fɛ an ka taaba ɲuman minnu ye an kɔn kiyama ya Rabbi bada dali ala ka a nɔgɔya u ɲɛ bada dali ala k'a nɔgɔya u ɲɛ bɛɛ ɲuman nana cogo min na ya Rabbi ala ka bɛɛ ɲuman segin ala ka bɛɛ ɲuman segin ka taa somɔgɔw ɲuman sɔrɔ yen hakɛto b'a ka salo ala Muhamadi ni baraji kuma ɲɛna ne kun ye Bawufilakaw ka cɛbɔ ye ne ye Mamadu Danbele o caman bɛ dɔn ni Numu Madu ye o dɔw wɛrɛ ko ma ko animateur d'origine radio jamako la n ye Joyilaka ye parce que n wolola Joyila lamɔna ye n sigilen don yen Joyila dugu kɔnɔ su in na an bɛ ala tanu o sababu kɛ mun ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ya kun min na
a kun ye mawuludu ko ye nka sababu o ye Badara Ali Sangare ka bɔ Sirakɔrɔ Jɛda la nin kamalen an y'a dɔn cogo di a jogo o n'a kɛwale o n'a a ka Ala kanu ani a ye anw yɛrɛ jolakaw kanu cogo min na an bɛ don min na ko bi a ka du bɛɛ don i la alihamudulila an bɛ Ala tanu a kɔni sigilen don yan nka a ka du b'an fɛ don i la an y'a dɔn ni wajuli min ye n'an y'a kanu n'o ye o wajuli sugu jumɛn ye an ka actualité n'o b'a fɔ min bɛ an ka du kɔrɔ bi min bɛ an ka bi o n'an hami ye min ye bi an b'a ye k'a fɔ ale ka wajuli bɛ taa o de kan o de la an y'a kanu o tuma a y'a ɲini an ka directeur fɛ n'o ye radio Jamako directeur ye k'a fɔ an ka na an sen jɔ kɛnɛ kan an minnu ye Joyilakaw ye ne de bɛ Joyila représenter su in na mɛ radio Jamako fana représenter ka sen jɔ kɛnɛ in kan ka kanu fana représenter o ye n bɛ bɔ Ngolobugu Sirakɔrɔ Jɛda o ye an ka yɔrɔ ye an ka yɔrɔ fana Ngolobugu an ka arrondissement ye Bagɔ ye o tuma an nana ka na an se jɔ mawuludu kɛnɛ kan an bɛ jɛ dugawu la an ye ɲɔgɔn lajɛ kun min na Ala k'a kɛ sababa ye an ye ɲɔgɔn lajɛ kun min na Ala k'a kɛ sababa ye Ala ka kayiraw caya ka bɛɛ cɛri hɛrɛ rɔ Ala kana kanu kosɔn salamu Muhamadu merci salamu alaikum wa alaikum salam ne ye Dawuda Sangare de ye ka bɔ Ngolobugu bon kɛnɛ min don sisan kɛnɛ in ye ne de ta ye munna ne ba de bɛ bɔ Sirakɔrɔ Jɛda la bon ni an nana sisan k'an bɛna foli kɛ yan ne kan ka jama de fo k'a wasa wa sisan ni mɔgɔ nisɔndiya jara a bɛ ne ma nuji ma takuma faga a daji de b'a faga i y'a faamu wa n bɛ foli kɛ Sirakɔrɔkaw la jama tɔgɔ la kɔ jama filɛ Ala k'o ɲuman segin Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka taabagaw hinɛ Ala k'u jigiyɔrɔ ɲa jamana Ala ka suma Ala ka sababu ɲuman k'an ye ciba bonya kama salamu Muhamadu mɔrɔbɔ kuma rɔ yan Jɛkafɔ commune ne tɔgɔ ye Metier Jabate vraiment mi jama fo ne nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ quoi voilà n y'a fɔ a ye cogo min na ne ye Jɛkafɔ commune mɔgɔ ye n tɔgɔ ye Metier Jabate ka bɔ Jɛkafɔ la n ka dugu ye Kɔkun de vraiment mi jama fo ka cɛw fo ka musow fo maa maa ye sen ta ka bɔ i ka yɔrɔ la ka na kɛnɛ in kan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ne ye karamɔgɔkɛ in kanu a wajuli kɛ cogo de la vraiment Bango radio so n'a lamɛn siɲɛ kelen dɔrɔn n'a fɔ n ko nin vraiment nin n ko mɔgɔ bɛ se k'a gɛrɛ n na n y'a kanu o de la n ko fɔ n k'a ye ɲɛ na n yɛrɛ filɛ o sira kan hali n t'a fɛ n'a jɛ dɔn a de diyara n ye kojugu vraiment a ka wajuli diyara n ye ka da mun kan a bi karamɔgɔ Hayidara valeur de yira la adamadenw na quoi karamɔgɔ bi cogo min na a valeur a b'a yira la mɔgɔ la o de y'a diya n ye parce que ale bi yɔrɔ min na bi vraiment maa min bɛ se k'a valeur yira k'a dɔn n ye ne yɛrɛ ɲininka a maa ka dɔgɔ bi caman b'a lamɛn o t'a valeur dɔn mais karamɔgɔcɛ in cɛsirilen a kuma o kuma karamɔgɔ Hayidara tɔgɔ b'a da a b'a kanu cogo min na vraiment n yɛrɛ b'a dɔn vraiment a b'a fɛ yɛrɛ de o la n yɛrɛ kɛl'a fɛ a kumakan kosɔn ne nana koyi n t'a fin dɔn n t'a jɛ dɔn vraiment a ka di n ye kojugu ni ma kuma n t'i lafiya a facɛ min ye n'o ye Kangile ne yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn de conseil de cercle la ne ye mandat 3 de conseil de cercle la ne ni Kangile ye ɲɔgɔn dɔn ye n yɛrɛ nana bila k'a sigilen yan dɔ ko k'a denkɛ don ko vraiment baara ɲɛna quoi ko nin ye ne yɛrɛ de ta ye hali bi ala kɛnɛ nin ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ wasa ye ala k'a kɛ kɔrɔta ye ala k'a kɛ kunnawolo ye karamɔgɔkɛ in ala k'a sini kɛnɛya d'a ma ala k'a n'an laban bonya ala k'an gɛrɛsɛgɛw foni ala ka sababu ɲumanw k'an ye ala ka siriw bɔ an na ala k'an sɔn
ala k'an zɔnmaw sɔn ala k'an zɔnma kɛ ala ye ala kɛ kira bonya kama bidenw lahɔrɔma serifu bonya kama nabi ɲumanw bonya kama sali arasu afara njo yan kɛ ta yen kan ne ye bɛlɛ kɔ ka ye ne yɛrɛ tɔgɔ ye dawuda togola an nana ni y'an selen ye yan nɔ an se ya mawuludu ko yɛrɛ bonya yɛrɛ kama ne ye bɛlɛ kɔ ka ciden de ka na foli kɛ fɛn min ma mɔgɔw natɔ sɔrɔ o kana o kɔsɛgimatɔ sɔrɔ ala ka se ka bɛɛ sigi hɛrɛ rɔ ka wuli hɛrɛ rɔ ka segin ni bɛɛ ɲuman ye hɛrɛ rɔ wa somɔgɔw ɲuman sɔrɔ ne ye bɔ kuma nɔ yan kuma ɲɛna an b'a fɔ ko jama ni su ala ka jama sigi hɛrɛ la ala ka jama wuli hɛrɛ la fɛn min ma buna adamadenw natɔ sɔrɔ kɛnɛ kan ala kɔnɔ bɛ k'u tagatɔ sɔrɔ an filɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ barikama de ye mɔgɔw bɛ ka ɲɛnajɛ bɛɛ fɛte bi donc ni nin kɛnɛ in sigikun kɛra ko ni ala kɛra bangini ko ɲɛnajɛ ye donc n b'a dɔn o ye kuma dan yɛrɛ ye ni kɛnɛ wasalen bɛ dugukolo kɔ kan n b'a dɔn ni y'a kɛnɛ sɛwalen dɔ ye o la an bɛ dugawu kɛ kɛnɛ sigibaw ye ala ka bɛɛ lajɛlen sɔn si la ala ka bɛɛ lajɛlen sɔn kɛnɛya la ka laban ni ka foli kɛ dunanw na n'i ko sen fila la i ko sirakɔrɔjɛla n'i ko sirakɔrɔjɛla i ko sen fila la nin bɛɛ lajɛlen ye kulusi jala kelen bɔnnaw de ye o la ni sirakɔrɔjɛlakaw ye kɛnɛ sigiya su in na a bɛ i n'a fɔ kɛnɛ bɛ senkaw de bolo ya su in na o la a bɛ jama fo ka bɔ kuma in na a kuma ma nɔgɔn kuma ɲɛna bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah jamani shu nimi ni lef lakene ka ne togo samu sama abo sira ko jedal ali ko ka dini ali ko ni ko ki ba fo togo joro ibitime aka angata don doni sa dugule de be koko ne ni sina ka bokene ka o manyimi ama duwo ke ali ye aka duwo kan ala kana so sudan kinyal amin ala ka barka ta anu amin ali bora mo mun na maka mo la ngulu arab ani ali ibudo mbaje mafu ka jama barka ta momo na kinin gaya fango fe inna hamin ngamo mo wagla ala ka gla ala ka kunu kuso mo magla ala ka gla ala ka kunu kuso sallallahu alaihi wasallam kuma ɲɛna jamani su an sigila hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la n'i y'a ye a su na o ye mawuludu ko ye mais diɲɛ ko ye sababu ye umaru konde ka bɔ yiridugu jara la ya sangare ka bɔ baɲɛnɛbugu la a sigila an fɛ yen an ye ɲɔgɔn dɔn an delila ɲɔgɔn na a mɔgɔ ɲɛnama don a kɛra sababu ye ka ne se kɛnɛ ka ya su na ne bɛ jama fo an sigila hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala ka barika don kɛnɛ in na ala k'a kɛ ɲɛtaga ye ne bɛ bɔ kɛnɛ kuma la ka da nin yɔrɔ la kuma ɲɛna i ni baraji an b'i fo an bɛ alisilama jama bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ nin ka su na nin ye kira bange kɛnɛ ye nin ye silamɛw ka ɲɔgɔn bɛɛ kɛnɛba dɔ ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala ka bɛɛ sara i ŋaniya la mɔgɔ o mɔgɔ dugu o dugu tɔgɔ fɔra fɛn fɛn kɛnɛ nin sɔrɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo sorokɔrɔ tɔgɔ la ne tɔgɔ ye ya sangare ka bɔ sorokɔrɔ ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala ka jama ni ala ka kujɛ hɛrɛ la ala ka san wɛrɛ ta ɲina ala k'o kɛ kira kanu kosɔn sirifiw bonya kosɔn sɔla ala nabi kuma ɲɛna ala ye foli d'i ma an bɛ ala fo k'ala barikada masa min sɔnna k'an bɔ salon na ka na se fɔ bi ma an b'o masaya fo tɛgɛrɛ fɔ ma sigi masaya kunna ale de ye faamaw ka faama ye n'an ye masa fo k'a ka kira fo an bɛ Seydina Ali Sangare fo Sajaja funɛgɛni min sɔnna ka tugu ala kɔ funɛgɛni min sɔnna ka a ni di ala ma k'a ka nafolo di ala ma Sangare ale ɲɔgɔn man ca ni ale ɲɔgɔn cɛyara dugu o dugu la komini o komini na jɛnɛya jugu bɛ kɛlɛ sunyɛli jugu bɛ kɛlɛ kosɛbɛ o tuma an bɛ Ali Sangare fo o ka kan k'a fa n'a baw fo kɛnɛ kan an bɛ arajo baarakɛla bɛɛ fo ne tɔgɔ ye Baga Tarawele
an ka ɲɛmaa ye madamu kulu mama tarawele ale ka yamaruya kɔnɔ salon ala sɔnna an kana kɛnɛ kan o ala kelen sɔnna ɲɛna an kana kɛnɛ kan mo ala ye fo k'o barikada an bɛ dugawu kɛ an bɛ kɛnɛ min kan ala kira bangeli kɛnɛ don tɔɔrɔ tɔɔrɔ n'o bɛ buna adamaden ala ka ɲɔn n'a ka se laɲini o laɲini n'an nana n'o ye mawuludu in kɛnɛ kan min ni ala ta bɛ bɛn ala ka nɔgɔya n'an badenw bɛɛ ye gɛlɛya o gɛlɛya n'a bɛ jamana kan tɔɔrɔ tɔɔrɔ n'a bɛ jamana kan an bɛ ala deli ala ka ala ya kosɔn k'o tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ an ka jamana kan ka dugawu kɛ ala ka hɛrɛ di an n'an badenw bɛɛ ma an bɛ arajo baarakɛla bɛɛ fo anw kɛra maa fɔlɔ ka ye arajo ma wan tɛ kɔ sini ka minɛ RTM ka taa se arajo pirife caman n'ala sɔnna bɛɛ b'i kɛnɛ kan komi anw yɔrɔ ka jan a ti ɲa ni anw ma se donc arajo bɛɛ tɔgɔ la an bɛ bɛɛ fo vraiment an k'a lajɛ an denmisɛnw sifin an ka ale ladege hali n'an ma se k'a jogo ta an k'a ladege an ka tugu ala kɔ foyi ti laban ala ko kɔ n'i ye milieu sɔrɔ don dɔ i b'i kɔ don a la n'i ye muso furu fo mɔgɔ don dɔ i b'i kɔ don a la n'i ye étage 100 jɔ don dɔ i b'i kɔ don a la i bɛ taa fɛn fɛn sɔrɔ ɲɛ kaburu kɔnɔ i ye min kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ t'o de sɔrɔ ɲɛ i ti t'i furumuso sɔrɔ yen i ti t'i den sɔrɔ yen i ti taa milieu sɔrɔ yen i ti taa foyi foyi sɔrɔ yen donc an k'a lajɛ fɛn min b'i laban o ye silamɛya ye k'a ni di ala ma k'a kɛ n'a fɔ an bɛ sa sini an b'an badenw fo ne bɔ kuma na yan. ala fo hakili la Bakari bɔra ka min fɔ bɛ ɲa cɛ kɔ ne ye Mamadu Damede animateur d'origine à la radio Jamako de Dioula o hakili la Dioula cercle yɛrɛ kɔnɔ n kan ka dɔn kosɛbɛ ni n ka baara kɛcogo ye o de la su in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan karamɔgɔ Ali a b'o de f'a ɲɛna k'ale ka maître ye anw ka directeur ye monsieur Diallo ne ko a ma ko chef Fanamadu Diallo dɔ ko chef de protocole o ye anw ka radio directeur ye a ye papier de d'o ma k'a fɔ n kana kalansen jɔ kɛnɛ kan ni min kɛra yan n'ala sɔnna an ka t'o lankale o tuma an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka bɛɛ cɛri hɛrɛ rɔ ala ka kayiraw caya ka mawuludu caman yira an na ala kira kanu kosɔn salala muhamadu Salim ala ko dugawu minɛ foli bɛ yen balimakɛ salamu alaikum ne balima silamɛw an tilela hɛrɛ la ala mana si hɛrɛ la n ka foli bɛ jama bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ o mɔgɔ sen kɛnɛ kan n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye kɛnɛ in sigira vraiment a bɛnna ne ma a diyara ne ye ala ka bɛɛ sara ne tɔgɔ ye Sumana Siribe de ka bɔ Dugunikoro n bɛ Joyi la kuma ɲɛna an b'i fo kuma ɲɛna n'a foli ka se dunaba bɛɛ lajɛlen ma ala k'a ɲuman ala k'a ɲuman se an bɛ sigi min kɔnɔ an bɛ hɛrɛ sigi de kɔnɔ salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kuma ɲɛna wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa bɛɛ lajɛlen baanju yɛrɛ n'an ko k'an bɛ kuma Ali ko kan n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'ala tasuma faga n'a daji m'a faga numuso b'a faga siga t'a la maa kan min ɲini ala fɛ yɛrɛ biya ma Ali ko ala k'a sankɔrɔ ta a bɛ fɛn min fɔ an ɲɛna a ka ni ala ta don ala k'a don an dusukun la o ne ka foli balima foli diyara an ye kosɛbɛ an b'i fo kuma ɲɛna Silama jama su ani su an nana hɛrɛ la ala k'an segin hɛrɛ la an b'a fɔ k'an bɛ Ali ko fɔ fɔ yɔrɔ t'a la n'an ko ko an bɛna mawuludi kɛnɛ kan denko kɛnɛ o musow ta ye an bɛ Ali fo k'a waleɲuman dɔn a ye min fɔ ala ɲɛ ala k'a kɛ an dusukun la a ye min fɔ ala ɲɛ ala k'a kɛ an dusukun la min ma mɔgɔw natɛ sɔrɔ ala kun y'o k'u watɛ sɔrɔ ala ka sini kɛnɛya jigin ne b'a bɔ kuma na sabu sangɛrɛ kuma ɲɛna ala ka wa alaikum salam ko ne ko jama ni su ne tɔgɔ Awa Sangare ka bɔ Jɛko kana an sera kɛnɛ min kan bi an sera nisɔndiya kɛnɛ kan ni muso wɛrɛ bɛɛ fɛn fɔ an k'a kɛ ka an bolo sɛbɛkɔrɔ ta f'i ɲɛna n'i ye den ɲuman bolo ni jama tugur'o kɔ o y'i ka hɛrɛ nin ka di anw muso la ka ɲɛsin ɲɔgɔn ka sago ko bɛɛ lajɛlen kan ni muso min sabalila i bɛ den ɲuman bolo mais ni muso min ma sabali i tɛ den ɲuman sɔrɔ n'an y'an suli cɛw ɲɛ ko caman b'o kɔnɔ mais ni muso kɛra muso kɛɲɛkɛlen ye tɛ den ɲuman wolo dɛ muso waraba cɛ waraba a ka gɛlɛn n'a bɛ den mɛrikama sɔrɔ kana an ye muso sabalilen dɔ kunkɔrɔ ɲɛ bi o ni denfa sabalilenw an bɛ foli di Adama Kankile Sangare ma Sirakɔrɔ Jɛda la
yana ama barika da shiro ka wali ni mando jama min nana me jama fo ka jama barika da ni fɛn ma jama na to sɔrɔ kana jama sɛgi to sɔrɔ yana an nisɔndiyara bi fɔ ka dama tɛmɛ n'i ye mɔgɔbaw ye yɔrɔ o yɔrɔ baniko ka tɔgɔ t'u la ni ali sangare sera ka an yɛrɛ tɔgɔ bɔ kɛnɛ rɔ assalamu alaikum diyara an ye kosɛbɛ ni kumana k'a dama tɛmɛ i b'i sigi kuma ra ne bɛ kuma bila yɔrɔ in na an ye denmisɛnnin salamu alaikum n bɛ jama fo k'a wale ɲuman dɔn ne tɔgɔ ko jinɛ busiribe sirakɔrɔ jɛda la ne na kun y'o kɛ a y'an bonya fo k'an nɔgɔya an ka foli b'a ɲɛ su an ka foli b'a ɲɛ tile an b'a ɲini ala fɛ ala k'a sankɔrɔta mɔgɔ sankɔrɔta ala k'a sankɔrɔta ka barika dara k'an da fan dara bi su in na sigi laɲini ye jumɛn ye an bɔra sisan ka baara min kɛ an ye mɔgɔw wele u nana ka na an ka wele jaabi o bonyamasegiw de don ali sangare ko n bɛɛ lajɛlen kumana n bɛɛ bɛ fɛ k'i dusukunnata fɔ c'est-à-dire kuma min bɛ dusukun kɔnɔ n'i ko k'i b'a bɛɛ fɔ a ka gɛlɛn a tɛ se ka fɔ mais an b'a dɔn k'a fɔ siga foyi t'a la ni kanu tɛ ni dugu minnu fɔra nin bɛɛ lajɛlen kelen kelen ni yan cɛ furancɛ b'a la wa hali ni o ma kuma i b'a dɔn k'a fɔ siga foyi t'a la kanu de y'a se yan n'o tɛ ni kanu tɛ o tɛ kɛ o kɔrɔ fɛnɛ tɛ komi mɔgɔ minnu ma se a ko kanu tɛ olu la ayi nka min nana dɔrɔn o ka kanu sɛmɛntiya o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo cɛw la ani musow la denmisɛnnin na maakɔrɔba la an kɛlen ka taga ɲini ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma k'an sinsin Alahu subahana wa taala tɔgɔ ye ka sɔli kɛ kira mamadu kan an filɛ o min sababu la mawuludu kɛnɛ n'i y'a fɔ mawuludu kɔrɔ bamanankan na ko bangeni nka n'i ko mawuludu dɔrɔn a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili jigin min na o de ye kira mamadu ka bangeni n'o tɛ anw bɛɛ lajɛlen ka bangeni a tɔgɔ ye mawuludu arabukan na nka n'i ko mawuludu a bɛ e hakili jigin kirako de la a bɛ ne yɛrɛ hakili jigin kirako de la o la an sigira o kira min sababuya la ka fitinin fɔ e ye ali yɛrɛ valeur kan c'est-à-dire ala kun bɛ a ka alaya la a kelen o y'a sɔrɔ a ma foyi foyi kɛ a kelen b'a ka masaya la a ma foyi dilan kuma min na ni ala yɛrɛ y'a kanu a ka dɔn a ko ten k'ale ye nɔɔrɔ dɔ bɔ a yɛrɛ ɲɛda nɔɔrɔ la nka ala ɲɛda nɔɔrɔ ala ɲɛda tɛ komi i n'a fɔ e ni ne ta in dɛ ayiwa ala ye nɔɔrɔ dɔ bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ o nɔɔrɔ in ma ko kun ni habibi ko kɛ ni ala kanuɲɔgɔn ye o nɔɔrɔ in de kɛra muhamadu ye o muhamadu nɔɔrɔ in marala ala bolo ye san ba caman o nɔɔrɔ de tun bɛ ala wele la ilaha illa anta la ilaha illa anta c'est-à-dire n'i ko ila anta anta bɛ fɔ fɛn de ma e sigilen ɲɛ bɛ min na i n'a fɔ tubabukan na sisan ne ko i ma ko toi i tɛ se ka toi fɔ yɔrɔ jan na fɛn ma dɛ min b'i kɛrɛfɛ i b'a fɔ de ma ko toi o kira b'a fɔ ala ma la ilaha illa anta ko maa wɛrɛ foyi tɛ e kɔ o kɔrɔ ye k'u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o ma ala wasa hali bi ala bɛ fɛ a ka dɔn a nana kira mamadu nɔɔrɔ ta ka nɔɔrɔ dɔw bɔ o nɔɔrɔ in na minnu kɛra jɔnɲumanw ye minnu kɛra ala kanuba ɲumanw ye nabi ɲumanw bɔra o nɔɔrɔ in de la waliyu bɔra o nɔɔrɔ in de la nɔɔrɔ min bɔra kira mamadu nɔɔrɔ la n'o kɛra nabi ɲumanw nɔɔrɔ ye n'o kɛra kiraw nɔɔrɔ ye olu de b'a fɔ la ilaha illa huwa
ko Muhammadu i ye Ala min fɔ ko maa wɛrɛ tɛ yen ni o tɛ siga t'a la fiyewu maa wɛrɛ tɛ yen ni ale tɛ olu ɲɛ t'a la nka kibaruya fɔra u ye o ye n'a fɔ tubabukan na n'i ko ko lui o bɛ se ka fɔ fɛn ma i y'a tɔgɔ mɛn nka i ɲɛ t'a la o tuma na nɔɔrɔ minnu bɔra o kɔfɛ k'a daminɛ waliw la sa ka na se anw bɛɛ lajɛlen ma anw b'a fɔ ko la ilaha illallahu Muhammadu ye Ala min kofɔ kiraw ye Ala min kofɔ la ilaha illallahu maa wɛrɛ tɛ yen n'o Ala in tɛ c'est-à-dire pour que ka faamuya kira Muhammadu bɛ ka Ala de jira wa nabi ɲumanw bɛ ka Ala yira nabi ɲumanw ka karamɔgɔw n'i ye Ibrahima ta karamɔgɔ dɔw fɛnɛ tun bɛ Ibrahima tile la i n'a fɔ anw ka tile karamɔgɔ bɛ cogoya min na karamɔgɔ dɔw tun bɛ Musa tile la min tɛ Musa yɛrɛ ye karamɔgɔ dɔw tun bɛ Isa tile la min tɛ Isa yɛrɛ ye minnu b'a ka kumakan ta ka walawala mɔgɔw ye o karamɔgɔ ninnu olu de b'u ka nabi ɲuman yira o tuma na kira Mamadu kuma latilali kama ale de bɛ Ala yira nka karamɔgɔw olu bɛ kira Mamadu yira o tuma na karamɔgɔ minnu b'a la ka kira Mamadu yira ka kira fɔ an ye a Seydi Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ale ye o belebele dɔ ye ale y'a ka ɲɛnamaya bɛn Ala kira Mamadu yirali ma a bɛ Ala ka sariyaw fɔ an ye ko jɔnni ko ten Ala wa min y'o fɔ a ye o ye kira Mamadu de ye a bɛ kira yira o tuma na Sheikh Ali Badara Sangare ale fana bɛ ka a karamɔgɔ yira an balimakɛ dɔ bɔra k'o fɔ a ka kuma kɔnɔ ko ale y'a ye Ali ka wajuli la ale yɛrɛ tɛ Ali yɛrɛ dɔn fɔlɔ a t'a fiɲɛ dɔn a t'a jɛya dɔn nka ale y'a ye a ka wajuli la a b'a la ka karamɔgɔ Ayidara valeur yira ko in bɛ taa ten de o kira Mamadu bɛ Ala de yira karamɔgɔ Ayidara ale bɛ ka kira de yira Ali Sangare ale fana bɛ ka karamɔgɔ Ayidara de yira hakeza o cogo kelen na Ali Sangare kɔfɛ mɔgɔw fana bɛ Ali Sangare de yira ko in bɛ taa tan Ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma Ali Sangare ko ye fɛn dɔ ye min n'a tɛ se ka ɲɛfɔ nka hakilitigiw b'a faamuya an balaka dɔ bɔra ka kuma dɔ fɔ n'i ko k'i b'o kuma in ta an tɛ wuli ka bɔ yan sabu o kuma in ye ne bana kojugu ni muso de sɔrɔla ka nin kumakan in fɔ sabu ni anw b'a fɔ u b'a fɔ ko nin ye karamɔgɔw ka kumakanw ye nka ni muso yɛrɛ dɔ sera k'o fɔ a da la o b'a yira ko ja tiɲɛ don olu yɛrɛ sɔnna ni muso sɔnna de furu la Ala Ustaz Bakari muso bɛ kɛ jɔn de furu la i bɛ hɔrɔn wolo mais ni muso ye hɔrɔnya ɲini furu la i tɛ foyi wolo jɔn kɔ o de bana b'an kan ni nin fɔra musow ko a tɛ ja kamalenkɔrɔ la n'i ma ja kamalenkɔrɔ la wallahi i bɛ minnu wolo olu b'a ja kamalenkɔrɔ la kɛnɛma sabu kamalenkɔrɔw na bɛ don olu la kɛnɛma o la nin yɔrɔ in na an b'an ka musokɔrɔba fo n'o ye Bahawa ye hali ni o y'a sɔrɔ ale tɛ anw cɛla bi nka a b'an cɛla sabula a ka baara o nɔ tora a ka baara ɲɛna musow a ye cɛsiri kɛ minnu cɛ y'u dan ne bɛ kalan kɛ musokɔrɔba dɔw kun Sabalibugu a ka gɛlɛn n ka arabakun 3 sigi kalanyɔrɔ la ni musokɔrɔba dɔ ma ɲɛji suru minnu furukɛ taara k'u dan sabu e bɛna ye e tun kan ka min kɛ i m'o kɛ
tuma ni muso sɔnna furu la siga foyi t'a la ale y'a fɔ cogo min na wallahi i den bɛ kɛ ɲɛmaa ye o ni musow yɛrɛ y'o faamuya o la o kɔrɔ ye k'an k'an sigi ka dagabana caman kɔnɔ sa sabula n'olu yɛrɛ y'a faamuya ka ban hakili la o ye baara nɔgɔyalen ɔ ali ko n'an bɛ taa an bɛ se ni si tɔ bɛ yen baara tɔ bɛ yen wallahi n banikɔkaw walima maliyɛnw walima dunuyama ni ali nafa min b'a la bi nafa min bɛ ali sangare la bi a ka bon dɛ a ka bon wallahi a ka bon sirakɔrɔ ma a ka bon ngolobugu ma a ka bon joyila ma ali nafa bonyana bamakɔ ma ali nafa bonyana mali ma a nafa bɛ diɲɛ dugumakolo fan bɛɛ lajɛlen la siga t'a la kulubali ye tiɲɛ ye dɛrɛ baraci an ka taa o kuma dalilu ye jumɛn ye an ka bi tile la ala ka kabakow don nka an t'a dɔn ala nɔ ye anw b'a kɛ tubabuw de ye tiɲɛ don olu ye sababu ye nka na ala tɛ a ti kɛ dɛ u ka danniw la tubabu ka dilali fɛn dɔw nana bi telefɔni dagabanaw na u ye fɛn dɔw bila k'a kɛ réseaux sociaux na dɔw tɔgɔ ye YouTube a dɔw tɔgɔ ye Google a dɔw tɔgɔ ye Facebook a dɔw tɔgɔ ye ayiwa WhatsApp messagerie a ka ca nin bɛ daminɛ anw fɛ waati min na anw hakili la ko manamanako kɛyɔrɔ don n'i y'a dayɛlɛ dɔrɔn i tɛ foyi ye manamanakan ni naganagako kɔ mais wallahi ali sangare de wulila ka yɛlɛ o Google kan ka yɛlɛ o YouTube kan ka yɛlɛ o Facebook kan ka yɛlɛ o WhatsApp messagerie kan ka se yɛlɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen kan ka ala ka diinɛ yɛrɛ yɛrɛ fɔ a wulibali fɔ mɔgɔw t'i fɛ ka min mɛn e ka yɛlɛ Google kan dɔrɔn i ka sɛbɛn ko Ali Sangare prêcheur Ali Sangare e ka yɛlɛ YouTube kan dɔrɔn i ka sɛbɛn ko prêcheur Ali Sangare e ka yɛlɛ Facebook kan dɔrɔn i ka sɛbɛn prêcheur Ali Sangare wallahi mɔgɔw t'i fɛ ka min mɛn a y'a fɔ jogo adamaden ka kɛlɛ tɛ foyi ye jogo nɔfɛ ko kɔ ala fɛn min ka ɲi e yɛrɛ ma o fɔtɔla e ye e bɛ kɛlɛ kɛ o la ne bɛ to k'o de fɔ ni mɔgɔ min ka baara ye suɲɛni ye ne ko a ma ko karisa e ye zo de ye o yɔrɔ bɛɛ a bɛ guloki bɔ i kama ko mun na e y'a fɔ ale ma so mais k'a sɔrɔ ale dun ye zo ye tiɲɛ yɛrɛ la mais kabako ye min ye bon ne ye mɔgɔ de ye ne ye e ɲɔgɔnna mɔgɔ ye ne ko e ma zo e ye guloki bɔ ne fɛ mais mɛlɛkɛ saba ɲata minnu bɛ nin minɛ jarɛmɛ kɔnɔ bugɔli kama ko parce que i ye zo ye i labɛn bɛ ka mun k'olu la i kɛn bɛ ka disposition jumɛn ta olu kama olu bɛna nɛgɛ bere bilelen minnu kɛ k'i gosi jarɛmɛ kɔnɔ ko parce que i ye zo ye ɔ i kan ka min kɛ olu la i b'o labɛn i bolo ka taa ne dun hakili la fɛɛrɛ foyi t'o la min ka di olu ye dɔrɔn olu b'o de da i kan o la Ali Sangare a ka nin wulikajɔ in a Facebook kan a n'a kɛnɛjalan kan a bɛɛ kun ye mun ye burusi kɔnɔ ne y'o de fɔ n ko nin kamalen in c'est à dire bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ k'i dusukunnata fɔ min b'i kɔnɔ a faamuyara koyi dɔwɛrɛ tɛ i bɛ fɛ ka Ali valeur fɔ i bɛ fɛ ka Ali kanu fɔ a faamuyara bɛɛ lajɛlen ni ce i dusukunnata la wa wulibali ye min ye siga foyi t'a la nin kamalen in ye ala ka yamaru dɔ ye nin kamalen in ye ala ka yamaru dɔ ye ka na dugumakolo kan ka na adamadenw ma k'u bɔ fili la ka taa n'u ye kanda sira kan Ali Sangare ka bɔ joyila Banikɔ sirakɔrɔ jɛda la ale de kɛra sababu ye bi su in na
e ni ne famana ɲɔgɔn ma k'a kɛ ka ɲɔgɔn ye e ni ne kun tɛ ɲɔgɔn dɔn k'an kɛ ka ɲɔgɔn dɔn mun kosɔn ko alakira mamadu bangena ni ali n'i b'a fɛ k'a dɔn e ka lamɛnni kɛ mɔgɔw ye min fɔ o kɔtɛ dɛ ali yɛrɛ lamɛn ni ali lamɛn i b'a dɔn laɲini jumɛn de bɛ nin bolo hakilina jumɛn bɛ nin na ka ɲɛsin adamadenw ma ka ɲɛsin diinɛ ma min y'a fɔ ko a bɛ ka Aïdara valeur yira siga t'a la dɛ an bɛ don min na i komi bi ne m'a fɔ karamɔgɔw tɛ yen dɛ Ansaru la u bɛ yan caman mais hali sisan ni mɔgɔ dɔ wulila ka Aïdara neni walima ka kumalankolon dɔ fɔ Aïdara ma mɔgɔ minnu bɛ wuli k'o tigi jaabi Ali Sangare de ka jaabi ka ɲi a bɛɛ jaabibaga ye sabula e bɛna wuli dɔrɔn i ye Aïdara neni i fa don ta e ye Aïdara neni i don ta la Aïdara m'o laɲini o laɲini min bɛ bani yɛrɛ bolo dɛ Ali bɛ kuma n'o de ye Aïdara nenibaga ye Ali bɛ kuma n'o de ye Aïdara dɔgɔyabaga ye ni hakili ye ni hikima ye e min y'a dɔgɔya e min y'a neni i b'i yɛrɛ ye jasi minɛn kɔnɔ mais k'a sɔrɔ Ali min neni fiyewu a bɛ fɔ o de ma ko dɔnniba a bɛ fɔ o de ma ko kodɔnba a bɛ fɔ o de ma ko hakilitigi wa a ka laɲini ye jumɛn ye c'est-à-dire kuma caman in ani burusi kɔnɔna taga in ka moto boli kungo kolonw kɔnɔ moto bɛ sɔgɔ kuma dɔw la su dibi la sanji la anw bɔra yan k'an kun da Kayi mara dugu dɔ kan Madina mobili sɔgɔra n'an ye kungo kolon kɔnɔ kungo fantan bantan mɔgɔ si t'an cɛla min b'a dɔn yan ye kɔrɔ yan ye tilebi ye an si t'a dɔn fiyewu dugu dɔ ka surun an na wa dugu dɔ ma surun an na an t'a dɔn Ala nɔfɛ an taara o dugu min na o dugu in mɔgɔw bi yan nin kɛra Ala kama a y'o hakɛ min kɛ hakɛ t'o la quoi nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Ala jati ɲɛda de kama wa a kɛn bɛ k'a yɛrɛ di Ala ma n'i y'i yɛrɛ di Ala ma ka ban k'i yɛrɛ kalifa Ala ma ka ban foyi tɛ se bilen foyi tɛ se Ali kɛlen ka bi sɔrɔ e hakili la ko dɔ ma kɛ wa karamɔgɔkɛ dɔ kɛra koyi wallahi dɔ kɛra aw denkɛ kɛlen ka bi sɔrɔ balo la Ala don n ko Ala don ni Ala kun tɛ an kun tɛ sigi yan bi caman kɛra dɛrɛ halisa caman bɛ ka kɛ nka an ye nin kamalen kalifa Ala ma adamadenw ni ma se ka tiɲɛ f'i ye i t'i jugu sara a ka tiɲɛ f'i ye wa mɔgɔ min b'a f'i ye karisa nin dabila nin ma ɲi i ma karisa nin kɛ nin ka ɲi i ma n'o t'i nin ye o t'i jugu ye koyi nka anw ko fo k'o fɔbaa bɛɛ de fa ka bɔ yen o don an kɔrɔ hakili la le 19 tɛ le 19 premier mois an filɛ nin kalo ye min na sisan u y'an ka alimamiba dɔ fa o de kuma bɛ dugu bɛɛ la bi hali bi an ka Ustaz Alimami Sise an ka kutuba kɛra o kan u ye alimami in fa a falen kɔ min y'a fa ko kumakan jumɛn sɔrɔla da k'a ko alimami bɛ to k'a fɔ ale ma ko gɔrɔtigɛni wa n balimakɛ min ko i ma ko gɔrɔtigɛni yanni ko fa i tɛ bɔ a la wa n'i bɔra a la e ko tɛ o walima hali n'a y'a fɔ e ma k'a sɔrɔ e tɛ e ko tɛ nka nin ko in bɛ cogo min na an ka jamana na bi a dogolen tɛ dɛ
nin ko in bi cogo min na bi Mali kɔnɔ a ma dogo dɛ tiɲɛ kɛnɛ kan ko don n'Ala ye dugu ɲuman jɛ min kan ka fɔ ali n'o fɔ an ye tiɲɛ nka wulibali kɔni ye min ye tiɲɛ kɔni tɛ to yen fiyewu ko faama jugu ka ca siga t'a la tiɲɛ kɔni tɛ to yen fiyewu ayi ko bandi ka ca ayi tiɲɛ kɔni tɛ to yen fiyewu ayi ko subaga ka ca siga t'a la tiɲɛ kɔni tɛ to yen fiyewu ayi ko boli cayara tiɲɛ kɔni tɛ to yen fiyewu ko kɔrɔti ka ca siga t'a la n balimakɛ kɔrɔtitigi joli joli o su bɛ aw ka kaburu do la a caman n balimakɛ subaga musokɔrɔba joli joli o su bɛ aw ka kaburu do la a caman subaga murutigi joli joli o su bɛ aw ka kaburu do la faama jugu joli joli o kaburu bɛ bolo la o tuma na ni e sɔnna ka Ala ka tiɲɛ dɔn k'a to yen ko sabula ko maa jugu dɔn maa jugu in bɛna sa e tiɲɛtigi nkalonitigi in bɛna sa sabula tiɲɛtigi nkalonitigi ye jumɛn i y'a dɔn ka siran k'a fɔ ali min ma kɛ o ye siga t'a la walahi anw minnu y'a nɔfɛmaw ye tuma dɔ la an b'a fɔ dɔnkili la ali kana siran nga a bɛ jɔ kɛnɛ dɔw kan anw yɛrɛ minnu y'a fɔ ba ye kana siran anw yɛrɛ bɛ siran wallahi siga t'a la o caman kɛra baraji kelen siran t'a la fiyewu a y'a disi gosi ni ali ye ayi ni den ɲuman sɔrɔ kɛra damu ye sarakɔrɔjɛdalaw kaw k'u bolo kɔrɔta siga tɛ nin na ngolobukaw k'u bolo kɔrɔta njoyilakaw k'u bolo kɔrɔta maliyɛnw k'u bolo kɔrɔta ayi jɛma ka bolo kɔrɔta sabula ali kɛra diɲɛ bɛɛ den ye a ye mago ɲɛ diɲɛ bɛɛ ye a ye mago ɲɛ diɲɛ bɛɛ ye faransikaw bɛ ali wele k'a ɲininka Ala ka diinɛ na amerikɛnw b'a wele k'a ɲininka ali nin bɛ kɛ cogo di Ala ka diinɛ na makankaw ye ali wele yan k'a ɲininka Ala ka diinɛ na madinɛkaw y'a wele yan ne ɲɛna k'a ɲininka Ala ka diinɛ na siga t'a la dɛ ni nkalon don seerew bi yan ɲɛmɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ o cogo la o tɛ maa kelen ta ye bilen dɛ siga t'a la diɲɛ waati bɛɛ a n'a ko don nin ye nin diɲɛ waati wajulikɛlaw la belebele dɔ ye o la lahara jɔ don dalilu tɛ maa si bolo bilen siga t'a la dalilu tɛ maa si bolo kulubali ɲɛmɔgɔ ma ni waati sera a b'an kɔri han an ka taa fɛ sabula an bɛ ka siran kuma ɲɛ o na waati n'a cogoya kama ka da kan fana sini a bara bɛɛ lajɛlen faramɛ ɲɔgɔn kan ali bɛna taa a ci an talon-talontɔ kana taa gosi bara dɔ la an tɛ min kɔnɔ kan dɔn Ala ka libaniya d'an ma o la ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ adamadenw lasɔmi nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mun de bɛ yen nin bɛɛ kɔfɛ mun bɛ yen karisa ye nin ye karisa ye nin ye o bɛɛ bannen kɔ mun bɛ yen karisa bɛ se nin na karisa tɛ se nin na nin bɛɛ kɔfɛ mun de bɛ yen min bɛ yen o de ye saya ye walahi o ye saya ye dɛrɛ wa mankan in kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ kow bɛɛ bannen kɔ min bɛ ɲɛfɛ o bɛ ɲɛnabɔ cogo di mankan in kun bɛɛ ye saya kɛlen kɔfɛ min bɛ lahara o bɛ ɲɛnabɔ cogo di juge joli bɛ Mali la yan a ka ca dɛ joli bɛ Faransi a ka ca joli bɛ Amérique joli bɛ Chine joli bɛ Asie joli bɛ Inde joli bɛ Burkina Côte d'Ivoire Sénégal c'est-à-dire jamana bɛɛ n'a ka juge caman siga t'a la nka lahara a juge ye kelen pe de ye Ala siga t'a la ale yɛrɛ de bɛ juge juge ye minnu juge ale b'olu juge o la fɛn min bɛ yen ni a bɛ kɛ sababu ye ka problème don an ka lahara la ali ka nin boliboli ni sɛgɛn in kun ye o de ye n'a danna a yɛrɛkun ta ma n'a danna a ka denbaya ta ma o bɛ dilan k'a to so kɔnɔ yan
nga abe min fo e kenema kana fo ko nana bagi makoy e kana ka so kono bañ ni dona ka su ibado kama ngalo tike yi abe min fo e ko ko fi muso yi e kana muso la jeban abe min fo e ki o fu dewi e kana dewu la je abe min fo e ko dabla e ka ali yere la je ibado ka fo kama ngalo tike ola nimbela jeli bane ko fesa de binaha min on zona min on maso labe on besinawo anya bula ambu kalama ala ka duano che amin udilla ka ayere wele ya ngu udilla ka awele ya wi ali sangare wele ya ka do dama ko nindu ibi labe amini fa Allah ayo wiyo ngrama bo damele nyimana alay duno minda duno du klame kashi kama mo tise go balide alay ni ali ndamin kama no maban fo tise ko foike sigatala no ta chama ngara koy halbi chama besina nga wallahi amba dili ala fe ala ka do anoche amin mimbi ye ala ka do anoche min tiye min be don min te don ala ka do anoche amin ya rabbi ali karamo aidara masayro mina ala ka atbauka amin sabula amma yere yira aya karamo de yira ni nyemo yira ala yere be yira koy o jabu ay ola na ya karamo yira jabu ay ala ka ale yere yira ola ambi naba befu ka foko au bismillah au bismillah shempa chama sini ndugu manaje kira ko eminye ahlu betu ko eminye adama dere jogo efemiye ali sangare abino fo anyi ni ayasoro an yayi walman ni an tay an yere no don sabla ceddu le nyeba yere la to ga folo nyumana ko seli ijo qui mesure les profondeurs de l'eau avec ses deux pieds mo minti ko kalama na be fra don ko jinga dun ka ale be ji kono ka laje ka a dunya sumana se fly ayo note ni hakile ka ma bere de blayen ni bere beta nati se ji dana ikanga dogo ti tafai mene yere ko ki basmani si na gara dunya fe ko na yeble ai meziri gonna do aliko ane oko nunu de beta mo min be ka kotige e ma jitige ka ban folo ni tage bama korofoli amanya folo de iba to ga kotige folo sigatala ni kotige ka ban ikanga min fo bama ma be so ka fo ki to gireka sigatala aliko ni nunu ko ni beta ama sidon ni ma ala ko sidon aliko te sidon sabula femi be ala ka mara kono femi be ala ka kola sili kono o nyaba ala yere de bulu na nya kumbe mo bulu wallahi an kunti sigiya shunna sabula shunna kumba soro ali tunu kuma mena bara ndame na kuma mina kana sebima e ba kala mawu amena de kabi ati foibo kabiri mo ko kwata kati sala ati sala atunta dablaw ayo ati sala abi min fuye o galoywa ay o kel de gela le do note abi sala de ala ka famal ko mandama amin wala komi barabe shini ambe an wasa donna kaya fanyi ni jama fe si kuntala kama ani ga duwa ke fana ina fo aw yaya ke tuamina femi ma mogo na tola soro fo ikana anta tola soro here ko amin ya rabbi ni kenay fana saosa san chama ala ko le jirana amin anga sigi ni kenay kono ni ala e shidi
ni ala ye si di e yɛrɛ bɛna dɔn k'a fɔ kulubalikɛ ma nkalon tigɛ koyi ni kɔtigɛ ma ban kana dɔ fɔ Bamako la fɔlɔ aliko a ma daminɛ ban a ma daminɛ ban an bɛ ala deli si ani kɛnɛya de la n'o sabatira a tɔ na faamu an bɛ dugawu kɛ a ye ka dugawu kɛ fa ninnu ye dantuw la ni mɔgɔ dɔw don ni yɛrɛ bonyanaw don ni hasidiw don u n'a fɔ cɛw an den don an tɛ taa an den ma wuli ka na a ka fɛn k'anw fɛ yan fo an ka t'o kɛ ale nɔfɛ ye an tɛ taa nka ni wele bilalaw ma walahi u ko k'u labɛnnen don sabula u yɛrɛ y'a dɔn min don olu yɛrɛ bɛ dugawu kɛ ko ala ka fɛn bɔ an na min ka fisa n'an ye ni ala y'o dugawu minɛ o fɛn bɛ laɲini min nɔfɛ i b'a dɛmɛ a ka sabati dɛ wa a ka dugawu de minɛ na ya rabbi ama sijani kɛnɛya barika ma ala k'o di an ma ni ala sɔnna an bɛɛ lajɛlen bɛna ŋaniyaw siri ka fatiha ta nin kan siga foyi t'a la nin kɛnɛ kɔnɔ k'a daminɛ kabini i nana fo ka taa fɔ don min na n'i tatɔ i bɔyɔrɔ la i ka hami ye min ye k'a fɔ fatiha de bɛna taa wa o de ka hami yira kuma ye ayi hali i bɛ n'i da ka sunɔgɔ waati min a fɔ ala ye ala ne nana mawuludu de kosɔn ne nana mawuludu de kɛli kama an balimakɛ kanu kosɔn o tuma ala ni hami in bɛna a dilan a bɛ se ka dilan ka hali k'i to sunɔgɔ la c'est-à-dire n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn fo k'i bɔ yan waati bɛɛ lajɛlen de i ka hami fɔ kuma ye ala ye sabula kabini sen cunna yan i bɛ dugawu jaabi de kɔnɔ o la kana daminɛ i nali la fo ka taa se i taatɔ ye nin ye an k'an ka hami yira ala la waati bɛɛ lajɛlen o la an bɛ ŋaniyaw siri an bɛɛ lajɛlen kelen kelen min ka di min ye ala ta bɛ bɛn an ka ŋaniyaw siri an bɛɛ lajɛlen bɛna jɛ ka fatiha kalan ɲɔgɔn fɛ ka sɔli ala ka kira ka ɲɔgɔn fɛ yani an k'o fatiha in ta an bɛ ɲininkali kɛ miniti 5 ɲɔgɔn na n'a sɔrɔla ni ɲininkali bɛ maa dɔ fɛ k'o kɛ an bɛ se ka min jaabi an b'o jaabi ni ɲininkali ma sɔrɔ fana o tuma na an bɛ fatiha ta ni ala sɔnna miniti 2 miniti 5 ɲɔgɔn na an bɛ o sira di ni ɲininkali bɛ yen an bɛ sira di o la ni ala sɔnna ni ɲininkali bɛ maa min fɛ ayiwa hakili la a bɛ i n'a fɔ ɲininkali tɛ yen inshallah o la an b'a wasa don na an bɛ jɛ ka ŋaniyaw siri bɛɛ lajɛlen k'i ka hami siri ka yira ala la ni hami in bɛ na an kana ɲinɛ an ka taba silamɛ suw kɔ sabula duwawu minɛbaliya jogo tan de bɛ yen min kosɔn an ka duwawu ti minɛ a tan bɛɛ ko tɛ a tanna ko ka su don ka ɲinɛ olu kɔ n'o kɛra an bɛ ala wele k'a ti kuma an fɛ o la n'an bɛ an ka hamiw yira an kana ɲinɛ an ka taba silamɛ suw kɔ o yɔrɔ in na an bɛ n tɛ ka hakili dɔ di n'an bɛ duwawu kɛ tabaw ye an k'a woloma dɛ ka sin k'a fɔ ten ko ala ka hinɛ tabaw la jurumu b'o la dɛ a tɛ fɔ ten ala ka hinɛ taba silamɛ suw la n'o tɛ firawuna yɛrɛ ye taba dɔ ye namuruzu fana ye taba dɔ ye o a hinɛ ti k'olu la fiyewu o la a tɛ fɔ ko ala ka hinɛ tabaw la dɛ ala ka hinɛ taba silamɛ suw la o la an bɛ hakɛto ɲini hali bi sigiɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ an y'a fɔ depuis wula n'an ka dɔnkiliw kɔnɔ cogoya min na ka hakɛto ɲini sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ nin ti waati bɛɛ ye wa nin baara ninnu a ka ɲi sigida yɛrɛ ma a ka ɲi jamana yɛrɛ ma ni nin kɛnɛw sigira ala ka mɛlɛkɛw de bɛ jigin o tuma na a bɛ sigida min na ala ka hinɛ bɛ jigi ye
hali ni eta kena kono madame bi sigida ina ibe dosro ahinena o kuma na ka hage to ni ya fadeli ke signor bela jelefe ambe shuna tabla ya ambe fatia ta ala sona ay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم